a ye fɛn dɔ de kun ya quoi. N y'ale de bɔ yen nɔ. I y'a faamuya? N y'a faamu kojugu. Ok, i b'i jilaja ka kalan kɛ dɛ, i bɛnkɛ jigi de kan. Non, a y'aw jigi da n kan. A y'aw jigi da n kan. Nin examen kɔni ne bɛ nin kɛ tako kelen kan. N bɛ nin kɛ tako kelen yɛrɛ. Ala k'a nɔgɔya. N bɛna tobili la. Bɛnkɛ. Ilo ngi dɛmɛ kɛ. A ka ɲi t'i ka leçon ta. An ngi dɛmɛ. Mais i poussé kɛ. Jɔ a y'i ka to ta. Cɛ mun bɛ yen tantɔ? Ka waati jumɛn i bɛ ka maga mɔgɔw la mun bɛ yen tantɔ? Ne bɛ fɛ k'i dɛmɛ dɔrɔn. Ayi kana n dɛmɛ a ka ɲi kelen bɛ se ka kɛ t'i ka leçon ta. Shara tɛ yan. A cɛ yɛrɛ mɔgɔ ye wele teliya ka na. N'a fɛ cogo min hakili b'a la. Awɔ hakili b'a la. Ni mara min y'i bila diɲɛ ci o ci la bɛɛ kɛ. I hakili to a la dɛ. Awɔ i b'a bonya ka ɲɛ fana. Mais a bɛ ka cours d'i ma ka ɲɛ kɔni. Non, hakili tɛ dɛ. Wa a b'a dɔn yɛrɛ de bɛɛ. I bɛ ka caman faamu. I bɛ ka caman ba de faamu. Ni examen kelen ne bɛ nin kɛ. Ne ni bɛɛ lajɛlen ye. An jigi b'i kan dɛ. Wallahi an jigi b'i kan. N'i kɔni sera k'an kunna wolo nin examen na foyi t'i diya n ye ka bɔ. Ale filɛ nin ye a yɛrɛ ka ko cogoya a fari falen don quoi. I bɛ to k'a la nɛgɛ kana sɔn a ka to ka dimi kosɛbɛ quoi. Parce que n bɛ fɛ ka taa ci la dugu kɔnɔ ka na quoi. I y'a faamu. I ɲɛ ka di dɛ. I ni kali ni bɛ bɔ. O kumana aw bolo k'aw kunkolo birilen de bɛ taa wa? I hakili to n ka mara ma dɛ. Problème foyi t'a la. N bɛna fɔlɔ. Ok. Voilà. Kalan kɛ fana dɛ. Awɔ. Joli. Caman nɔgɔ dɛ. Mun bɛ yen nɔ? Cɛ n découragé ba de. Mun b'i la? 1000 de tun bɛ n kunna. N y'a bila n poche kɔnɔ de wa? N y'a bila so kɔnɔ de wa? I ma se ka taa fɛn fosi dɔn. Wari in tununa n na yɛrɛ de. Ka tunu wa? Kɔrɔ ma bin i kɔ. Ne yɛrɛ bɛ se ka fɛn fɔ wa? E yɔrɔ furatɔ ma ye quoi. Ne yɔrɔ furatɔ ma ye. Wa ne ye n ka so kɔnɔna bɛɛ yɛlɛma ɲɔgɔn kan. K'an ka finiw bɛɛ poche kɔnɔna la ne ma lajɛ. Nin cogoya ma ɲi ni gɛlɛya b'a in na. Mariam nin ko in bɛ ka n découragé dɛ. A bɛ nɔgɔya sa n bɛ tila ka yɔrɔw lajɛ ni y'a ye. Nka i t'a si a ka lajɛ dɛ ni wari in b'a bolo.
Nerero. Tadi lu duduk lah ngomong. He, tiga mulu wale akuntaka boneka. Ibenge ga wartunde no yere na so de kilo nga ke ti bo abigi wele. Aga wartunde no. Ishi. Bogera ka wartun to dullo. Wata. Wata? Okay, nafo. Bogera la. He mume tanto. Ita kami? Korega kene. Ai no, ima na ku ta ka so. E ba do en ne ni nyonje. Mam ni wari. Wa edi wari ta. Kore falente tiga mulu wale akuntaka boneka. Masih bol mau. Kore falente. No tadi wallahi bila pengen. Share sige ga kene. Bro pengen musuh mau ada so. Kai. Share sige ga kene. Wallahi bila. Anne ga kene sa. Hima kene abina ko kelo nga praxeni nuruta. Nitanya fi benge yene mu ko la ngulu nga to no wala. Nyawe la bigana. Mana sokono. Ya kuma findo na unjolo no ga kono. Benge. Ek magana wuri. Imani. Awata ne tumne bu. Ona no. Ni madara. Wata? Natula bene di wow bien. Sega foi fone war ko na. Me kon tuna na sono. Madara na yo. Una na da sama yoro le dai. Nera yoro fa nga message ga yoro la je. Ati yoro la yo. Alu je ga yoro la je ko. Maya. Ka chukum na. Maya. Wallahi mun amna je ga yoro la. Atami yoro am dugu ni fon la je ko. Am yoro la je. Tanda dono ko. Ko ndus ko ci boy. Ma benga bi ye ko ala sono. Kaji la woni. Tanti. Korega kene. Benga. Eske falente. Kafa chukuli ni sabale sa. Ibenge muso. Eske fatila. Ibenge muso. Fatila sa, ha? Fabila, femela muga jugin fayere. Ide kimi ka fadu. Ide fa. Ide fadu. Nima fadula rega mana kore fadula. Jomina mugo prepare. Sawa mngarata. Ngarata re ibiki jawe. Jawe biki ne fede. Awo? Tema fede ya bla wora ko taga boni ga ni flatini ni ibenge musuri. Awo ne bado ni bengi kadi kinte do ni kini di finka we ni sone ke lai mata. Ni sone. Oh saya ke na make wa bashi tala kana so. Na make ne ma bo bengi ya warta. Prebu bolo. Prebu no. Prebu ti bolo de. Ko te kere fala wori mbine ni ya kila kuni kumisno no mutu stoko la ne yi filmer.
icyo fike ne ka jira bɛn no ka ku bani ya fama sa ai ka yafi ma ya fama sa amma ya fi magoti no ka so ne ka lai no abana o don de ko ma fa mo ka so ne ka lai no ya decide wakati na ki so ne ka lai ya fama sa ai ya Mashere okay mago benena akariya hawa kare ba ku kare ya ga shara fana yana yano boy ba wile dro awan ya wala wisra la kana to fe dawo ai sawa dawo Wame ga wala masa sisa e kun ki ya war mutunna ne ro kun ya ta me ne kun te fara ke parce que problème famille lo me no ne ya ta ka utiliser an kun kan a tonche no wona tera wona remplacer no na me vige e mugo jora la ka sura an ka farmache ne fana kun mala ra ka fi no wona to maso ga fi oh me mashere ni no gona numbe ba fo yana dro mon ksanya total me boy bitila ni barchera bi warin da am fega bararo kana gwa barka na ce shine ne oh d'accord ni ngla barer la am sa ngam wardi ya mais nous n'en avons pas besoin de faire la communication avant tout ok d'accord oh ben anga jeno dem susu ibsigi ci ka warta tugudi kasure ma fi ce ibto do fendo la itiga mol wala kun kan wala ka hey ko kira na fo ne kira so yi mo na ibsigi na gringo no fo ta tugudi ta o ben ti dam so ali tan dama nan ne kam iske ma fi so ta kala zini masaga ni fambo afla ebe ka ni tolere ta tugu na aba nyo na breke ne ba imbécile iribna ne ka ngami nga duguna le no fona yana mo langulu tu te prends pour qui chez moi hein e mi ga nyema ki bolo no so gona no e braga ni daro ni mso chela wuli ga boya no de mo langulu Pika tato le bane yo ho nyimi bi jakuma tona kerebe mala ngulu saraka febe kanga DJ ngona kanga beka ngade shaka de ne mungoi ne ro kuma do fiyo comme no bla wasi saraka ba ata bla ta village la ta fano ke no ma chérie problème fo stala abita yere de mala gon ni da mena ga duglal le ka ube ko ne ga dukko kuma ya le ngode kon aba kuna kala ta ga wona fe ne mungoi ndi fingila ndi jikila fui i mogo mana to diɲɛ fɛn fɛn la n b'a bɛɛ ɲini ka d'i ma examen mana tɛmɛ a b'a kunna kala ta ka taa Wifi gala dalilo ya albia ibolo kiga plan na resi tugum na ma resi de imaro ete miri ibenge musoni kele ko fe no ga kenyo wa fe mbola ni e village la kana ni e ya ka dien fe mbeke e ki ken ma fa wolode emi miro shila de ko fe ina muso ga kenyo wa fe anti sabali alkhama illa sabali farana ibolo ko ni sabana ala madame ne folo parce que
ne bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa k'e bila ka taa village la i dagakisɛ ka bɔ a da la yɛrɛ de ɲɛ ti da yan ka bilen bilen o k'e ka yan sigi bannen pewu ne yɛrɛ ta ma ban o ne diminen don bi mɛ n bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ walasa k'e sago sɔrɔ diyagoya ala kuma tan taa ka bɔ n da la i delila taa yɛrɛ de Sara Mumenta. Mun de kɛra tan tɔ Sara? Mun bɛ ne? E tɛ lɛ? ko mun bɛ yen wa? I ka marabaliya kun ta ka bɔ wa? Marabaliya jumɛn? E b'a fɔ ko ne ma fɔ ko ne tɛgɛ nɔ ma? Mun bɛ yen nɔ? N na yan. I tila ka du bɛɛ la. Ne ma fɔ i ka na yan. Ne bila cogo di? Sara ko tɛ yan. N'i bɛn kɛ muso de ye ne. Mun bɛ yan wa? I denkɛ marabali ɲininka kɛ. Sara mun bɛ yan? Sara mun bɛ yan?